Et nous sommes convenus que le Benjamin Laurent va lire un document. Nisondiya le tun bɛ yɛlɛw ɲɛ kan ɲɔgɔnkunbɛn wagati la. Ɛri kelen tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye la. O bɔra sisan ka n'o bɛnkan fɔ bɛɛ lajɛlen ɲini. O kuma lasela kɛla o bɛɛ ka dɔgɔnin ni min ye Laurent Gbagbo ye. La rencontre de ce jour. Bi ka ɲɔgɔn kunbɛn ofisiyara kosɛbɛ, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma badenya ani laadiriya kɔnɔna na ka miiriyaw tilan ka taga ninnu ɲininkali baba ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Jamanatigi ani maa fila min kɔnna ɲɛ fanga kunna, ayiwa an y'an ka miiriyataw fɔ ka taa bɛn ni sigi fɔlɔ in ma ka yira k'a fɔ ko siri min bɛ an ka jamana kɔnɔ politikiko fan fɛ ka se k'o siriw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ yen Côte d'Ivoire jamana kan. En Côte d'Ivoire. Alassane Ouattara ka fɔ la ni ye ɲɔgɔn ye le ye min caman bɛna kɛ don nataw la. Sabu ale makoyaba le bɛ Laurent Gbagbo ni Henri Konaté Dié ka miiriyataw la baara la. Je leur ferai appel pour an bɛna weleli kan bila o ma k'o ka miiriyataw n'o ka fɛtaw ɲalɔn. An hakili la nin ye ko ɲuman de ye min b'a to an bɛ lamɛnni kɛ mɔgɔw la mun kɔnna an ɲɛ fanga la. Ka d'a kan o ka jamana lɔnni kama ani tuma dɔ o ka faamuyali an ka jamana politiki so babaw la olu yɛrɛ kɛlen don mun ɲɛ jɔyɔrɔ ye. O kɔnɔna na an bɛna ɲɔgɔn ye tuma caman n'a y'a sɔrɔ ni o ka wagatiw labilalen don o ko ɲɛw kɔnɔ. Ivoirien bɛɛ lajɛlen tun ye ni ɲɔgɔn ye kɔnɔna ka jaabi sɔrɔ o ka kɔnɔnɔ firiko caman na Côte d'Ivoire. Yomi kasodenw labila minnu ye kaso sɔrɔ politique sababu la fana ni k'a lɔn ni politique ɲɛmaa saba Côte d'Ivoire bɛ n'o kun bɔ karafiri nata la min bɛna bɛn san 2026 ma. Aussi jaabi ma se ka sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye kɔfɛ. Jigiya bɛ lala sisan ɲɔgɔn ye nataw le kan. Aïcha Diarra, Abidjan, VOA Afrique Bambara tɔgɔ la.